Balema Arinya Kuma, bien lundi 8 juin 2026. Mali Sulame Bella Djelenkani vidéo la main. Ani Mali autorité Assimi Goïta. Aywa, journaliste Abdou Niang Bora. Comme Malien Bebisera Marfata et Sam. Malien ou Kuma Kili Folo. Abdou Niang Bora ni Kamale Moun Bora Kam Sulame ala Gouchi Mali Kono. Beben din Tchaïno ni Dong Daladi. Ni Bora ka Sulame ala Gouchi. Kale Bora Sulame ala. Koga Misiruchi. Ake Dongli mi ka Dongli Mouda. Abdou Niang Taro Dongli Jaka Moubli Kono ka ere filmé. Ko bla TikTok ou sans fait. Met la ka be iraoula. Pour kiraro ayame. Ni Tcha Bora ka Sulame ala Gouchi. Ka ala kira neni. Abet la ka me Dongli la samno. Foy mabola Mali Kono. Ama an karamoga idara kuma kame. Mais ni sera mogo muma. Ni sera Mali fangama ube bo ubi mene. Ni sera idara marema abe bo aba ere difan. Mais Sulame abela goshi idara maboka kuma nade. Ah Malion. Wallahi ima ala be ka jagati jigi Malika. Mena Abdou Niang re kuma kankala nga jangala me nyogo fe. Abdou Niang ye kuma mufo Malion awne anga janga Abdou Niang re kuma kaname. Menda e mentigiladi. Voilà, aba ketu. Voilà, ay Abdou Niang ka kuma iname. Chama tambe sigi ti wuli la o keme ka ndese ka sigi antise ka ta ndugula fama o be mi re I flon de be ka strategie. Dusuté là. E bi te mi yoro la I flon woli donu ulu de be ka strategie la. Dusu dota. Chama ma fono dona asimi kuma je aseldon. Ko ni binkera jamana ka malien femme bi se ga minge ki kake. Ayo mo defo. Ni marfa de sebiye ka ta ukama. Ata. Voilà. Fanga Ko ni marfa de sebiye ko ka ta binaka mogo kama kika marfata. Bon, ayaga nu kuma ka imere. Avec la guerre civile de préparer. Stratégie saba ou ben nan nebe Abdou Niang bulu. Ka Mali déstabiliser. Meno secret foyana bi. Ça dit que nous avons une spécialité la théorie de complot. Ne ba Abdou Niang wala kaka ira wala bi. Yera abora sa. Ayere Abdou Niang ira kuma kame. Ko beka marfata yere. Mba oron na siga nga oron na me. ko ni binkera jamana ka malien femme bi se ga minge ki kake. Ayo mo defo. Ni marfa de sebiye ka ta ukama. Ata. Fangat na mashi kela ko munaki marfa ta ka nununfa. Abe kuma imede. Abe sera exemple ta Vietnam ni fonka. Mais pour moi tout là. Mogo de beka fobi. Aye jamana jumengi. Ko ale beka fo komunga marfa ta obe marfa bomi. On ale Abdou Niang debe abeka mogo pousser sa kata marfa de ngini sa. On est guerre civile, niaka stratégie folle, guerre civile stratégie frère. Ouais, niaka stratégie folle. Aga stratégie flana. Ako kalebe Amadou Koufa rodo. Kapse ake ko baba mako kono. Awo bla duti la doni. Ko Amadou Koufa kapse ake Amadou Koufa baba mako kono. Oyeka nani shia kele fana etukuni. Otaka stratégie flana e. Aga stratégie sabanam. Awu ne anga ja ango farname. Malien Abdou Niang yokodo ke ne debaliba. Anga ja Abdou Niang. Chemiye Sulame uneni a donglida. A begala jede. Mena kala bela jelen kala me. Mali dongli dala mun bora ka Mali Sulama uneni kale bora Sulame ala ko ka misiru ci Abdou Niang de flé ko ka dongli je aka mobili kono aw ne anga janga Abdou Niang re ka ni nyaje nyon fe abala jele kuma mesan ko salala wa sala ala kira to ga forna ay wulu kungolo da ko bla ala ere to place la oye ka ala neni ka ala kira neni ka Sulame neni ko salala ko wulu kungolo ay ala de neni tam
ni mana ko de be ka kanga dugu kono de bon nous de Assimi Goïta nga communicateur oui aye ni mun kessa Abdou Niang ni ke de ka Solomon la dimini Solomon ka ban fanga ina a ben korane che Assimi jugu folo e Abdou Niang ni bubu ndi ne be ka kuma fo ate ka dala mogo yi kele ka desela ka tla kana farika kana dati la fo ka jien fara la haraka abina fo Chea ba muso muso sa chea furusa ka bo kun ka tla ka sikinga na ima Canada wo chela muso ya furusa ka bo ka tla ka takana Canada la abetindi aye ni munke yara ni ketanto abaro na ni ke ni medigi sura maula aben daba kama Abdou Niang kele yara ota oya ka stratégie sabanandi Abdou Niang kele klara ka munde fotuguni Abdou Niang ko ka ika wardo ko Abdou Niang ko le pèlerinage à la Mecque c'est jeter son argent par la fenêtre ko kata hiji la ko ki ga wala fili fenêtre fait o Abdou Niang kele ne ko kale sulamay ale ko sulamo ko ta hiji la ala yerebe kadeni dongili mina Abdou Niang be ko dongili kele ji Mali procureur moyi Mali justice moyi ni Assimi Goïta de kumbe ka neni dongili da Abdou Niang kungo je samba suratara uya kungolo di ka bla ka ta kaso bombala aw ko ala ka here ke Mali hali Amerique ala tenenia jamais ka ala neni ka ke dongili ati ne mai Amerique culture la américain te soma olumune sulame jamana olumune chrétien jamana ou te songa ala neni jamais ala dogali meke Mali kona te kale Amerique kona ben corona che ala be dogali meke Mali ni Burkina te ke Amerique ateke dien oroshini Mali no rote ima yanga gele obe kata ambeka ala tanama komike ala be dugugolo dafiri ala be dugu halaki komina de o de be ka kanga dugu la ni masake flan nunu Assimi Goïta ni capitaine Ibo ye kemitia de sankorota o da to u ka fanga be ka gele akwa bo tangu be sranka obe malu nu mani sarabla ben corona cho be malu aw ni ala na krache black koro ka bo ka sulama la gushi aw ngena aw ma fen fola politicien nu ka ko ba pote soninga ke jamais kemitia ma fanga soro ka politicien tui soro su de nale u ye ala kele damine ala ka neni o dongli da kan Abdou Niang ko ji o Abdou Niang kele aba ji avec la kairale ni surasu de bolo be nyokon bolo bon mami e sulama tse ka ke surasi nunu fe iba foko nunu e kemiti udi parce que kemiti de be ka an neni bi ku to Mali re kono oni ni surasi kelo me ka barake nyokon bolo fa me fla nyakoro bon koro e mo esa o ye ka mogo tike Assimi Goïta la abe ni be fana ata Assimi fana fe ni korona che yen kale korona la Assimi Abdou Niang te nunu fe mais surasi beti de kacha quoi iba donc quoi surasi bina fo démissionner fitini hali ga fanga kalfa démissionner 15 ans na quoi ka sani surasi do wi ibe beti mun donc quoi surasi beti de kacha na quoi c'est à dire mo mi bora Abdou Niang de bora embargo kera Mali ka domina Abdou Niang de bora ka CEDEAO soutenir Mali contrôle c'est à dire mo mi ebe sayani baloche force étrangère ka bo ka bena e faka ka bo fanga la mo munu yo o soutenir e ka tla ka to mo krengo ni danga ali danga dente soama ne terika do be Amerique ne de la ka taka ka ne trafi ka jakuma billahi tallahi ni surasi nu hali bagan be réfléchir ka temen nu quoi c'est des pires sauvages quoi je te dis wallahi ala tsaka here ken nu ni hali bagan be réfléchir ni jakuma de yaro jakuma te kuma ne tarantrege fi Amerikia ne sendira ana jakumani ne sendira jakumani kude a ku antara den kude kan akilita la jakumani ne kun kad ne na ona jakumani kun ba sigine krefe jakumani ba sigine senga ne ba kuni muguri makere donora ne filla ne takamato de dera jakumani ku kala kan ndara a den antara jakumani ere kude jakumani nyele ne la jeni nyedo yi a benala che a krabe sans flaube sanglimbo ni ne tara shafa ni jakumani ate geren nabli pa amanyina ne munkala oye chakuma di ate kuma kubala bagande du mais e be réfléchir ka teme Assimi Goïta nga ben korana che parce mogo mi juguya mogo mi malkila billahi talaka na garola Abdou Niang nu ne wulla
ka dunu ni barata ka CEDEAO wuli ko kana Assimi nge wagati mina CEDEAO be fe ka intervention militaire ke nanye malien belabo odo Abdou Niang nunde kumbe ka CEDEAO tegere fo CEDEAO ko o Abdou Niang kelen ne nanu yere soronna hali wulu te songani ke hali wulu be réfléchir ka temen nunu kan mogo munu fana be tugu ko hali wulu ka fsanui a ben mogo munu be tugu Abdou Niang ko ki be tegere fa fe hali wulu be réfléchir ka temi kan parce que ni nte bagaya ni bagandeya de quoi mogo mbe ka ala neni abe ni ke ba sulama do betla ka tegere fa ko ni jamana kirata o koro ka fo c'est fini pour le Mali c'est-à-dire ben ala ka baraka do ben na mogo langolo mogo ba kele mogo langolo tanu mogo ba kele o de be ka ke fanga ngono bi ala ka baraka do ben de cerveau la ben yeni fo hali wulu ni senega wulu kukalaka wulu ni ya wulu ya kare kono ka gabakuru filama ni tara wulu tigi fe don abe wogon chila a wulu ka fsani nunu a ben ala na kati Abdou Niang ngunda akele kunu anda obo o dige kono atara ka ta sigo mo kelo ma ni ma kuma dabla mbe énervé quoi hali wulu we réfléchir ni nunu c'est pour ça ne o ka deme baga ni ne yi kibe ka ni surasi nunu deme a deme ki ma kunga i ka fara ka ba ni mu ya geli ta ka nya sinema wala ne mfa de ne halala de ndi awa ne ma Mali janfa domina ala kan ta tien do ni ne segu to kara Mali janfa domina ala kan ne libo do ne te nyama de mama bla kuna ko ne be Mali janfa wala bi la nyama de ne do ayata sege ta soro wuro tan de parce que ne halala de ne te masi janfa ne bi se ka fili de mais moi je ne suis pas un traître mais surasi ni traître ni surasi ni tate traître ni baganya de quoi ne exemple do mawo ne se ndara jakmani ku kala ka ma yafa ne ma abolo ne be so nganyona shike nunu fla ni kungulo tegala ni nana tukune ubetla kula soro shagli lebula Abdou Niang kelembe kana ka fanga c'est dit baga nunu sigilembe laga to enjiga de nunu surasi laga to sigilembe Abdou Niang be ka futne wuli fambe au krefe ateka au soutenir ateka mogo blaka tawfe mogo munomba fe abe ko la muruti baga de nunu sigilembe non Mali binjogo jugora benala na karache wallahi agara Mali di surasi ma blende Tchaoubana reculé quoi, c'est des gens limités. Mogob me fait. Mogob go kale be fait. Avec un mogola muruti, avec un ala la gouchi, avec un iji be kero avec la gouchi, avec un siga do bela. Ako tukuni ko tero ko moyen de transport be tero boulou, ko moyen de transport boulou de afle. Me fait munu be ka boko Abdou Niang. C'est ne ici. Ne do ko Abdou Niang est panafricain. Allah, tcheja. Allah. Murubo keta ka kuma tcheri. Et Mali bina. Non, c'est fini. On est déjà panafricain. Ala ka hera Mali. Donc, abora, Abdou Niang kelen bora, ay kuma jumene fo. Ni che bora ka sulame uneni. Mali procureur kelen mabo, a fleni. Ni bora ka sulame aneni ko ka misiru chi. Katlaka ala neni aw momene don la na o sigileni ni Mali hera soroni kan o goro nete halala di ni ko mun me ka ke Mali kono na nya sigi ni ala ima obala ko ka moto ba interdit bursu kono la ko rebe na jakati de be jigi jamana kan ni kafir dia ko de be ka ke anga jamana kan ni tekali Amerikia billahi tallahi ne be Amerikia ni tekya ne ka patron de la ka fone ma donala ko ne jadisi da benala cha ka bara perdila wallahi billahi kara Ameriki kono ya ne ka patron de kale be klonget la ne a kera ado pede kendo de kumene krefe pede de o me odo akone ma ko pede de flaga de meta billahi tallahi neta ne ay fo na digranda ko ne ma ko ne ga plenty do antara human resource antara ka ta plenty do wallahi billahi yaje wallahi ne ka patron ya gen ako ye chao musulman nyaw ye tero de nengo ye nga tero ko wai o ka so adimine no ko ado ko no kale kun shule no de plenty do ne ka patron gena ka babara la ko ne tero o kara Amerikia ni ye ko mogo maka tero ya baraka ro la wi ka bara bane Amerikia ta plenty do ni ka patron ki ma ki e jadisi a ben korona cha ka bara bana no ma ge ka fuma to nya mogo di même bolo korota nyama desit se ka mbolo jigi
ko Amerique kona e ka patron ka fima ki e jadisi ni e plainte do na ka barama che ka fuma tunya mogodi ibo fo Mali kono aboloko ala e barka do Amerique la gansande ya parce que loi be respecté ya obo jo abeka bi mogo ka be binganna abeka ala doya hali ala be bunyane be Amerique ya ka tema Malika mogo le be galon noro mogo la ka jadisi galon noro la ka mogo togo che ka galon noro mogo la fo ite bola o ta kala mi na nya ka America benana na ka tebe problème so tay ka baraka ro la doro doga fima ni ala na krache na tigi ka barama nu ma genga bo baraka ka fuma tunya mogo di aboke malla kata jamana dengolo deun ka halala deun te kata sogolo ni deun ni nyama deun ta ku kenyo ka ko jamana jo kalon tigala deun ka mugo nyena ma bekele jamana bi se ka tanye fe chogo jumola confien dendo sigilembe no sigembe ba sigi ni segen bana ka fuma tunya mogodi tanga nunu meni saraka ala matana c'est ka ala neni ko ke dongli comédien kirikara nugo le katali denunu malangolo denunu be boka solama fa do ba fo ko le solama d'accord bo pour gratter Mali kono jijité Mali kono non le pays est fini voilà un pays Abdou Nyanka stratégie de devrait akoko Amadou Koufa ango yora video régire o video rebe ro jime ango ro ni jide ni mogolan kolo ni den kolo ni den kolo fasugu nbe ka boka dongli da ka solama neni aw mo mine kulubali mo ye mais na ko afo Asimi ma akumba mine Asimi e odisi ube ka ni kele ne ka Burkina de billahi ala tatawda e jaw ye kafiru di bil la ilaha illallah muhammad rasulullah nabla wallahi billahi ma n'était sur assis soutenible c'est fini c'est des purs satans wallahi non ni ma da don du sube ka tien ko voilà ana segu touré afo aya kuma ni fo donc Abdou Niang nyoke ana tla ka nyoro fa na kala tuguni e bi se ga famu ko shinim mo ka compagnie de transport be Bamako be ka circuler non shinim ka compagnie de transport be Bamako ya nafa soro sirao karu lubulo Mali rote u ka carte ta romi ama delega attaquer ama delega yele minika ali kile ayel mea atigi shinim mo de voilà mogo do ka keb Mali kono o ye tero de ko ka karu beta Mali fambe ama mogo to ko foke est-ce qu'on ferait plateau ya neta ro fo plateau ra no tigi buladu est-ce qu'on ferait plateau yi Malien bekan naje où est le sérieux mogo munu be ka anga essence mogo munu tara ka taka Mali ci ka nga aéroport jeni ka nga avion jeni ka Malien faga ka essence jeni ka chauffeur faga o tigu kelen ka ke Bamako kono mobile transport bolu bulu saraga dey sigilembe kale bolu yorodon et puis Malien bi siki ka olaje o te programme ka ni wone ka nyini ngadi ne ma fongo ka black kasola de u ka nyini ka tiki to ko fu kuma be abe boka ni maramana kan defo nama foko almami do jadisi abe boka kuma do fo mais c'est grave Maligola ni mi kolosi kar kare video bla kambe Mm-hmm.